Cɛ ko ko bɔn, i bɛ se k'a feere n ma wa? A ko n bɛ se k'a feere. A k'i b'a feere joli? Arabukɛ k'i b'a feere joli? A ko ni min ka di i ye. Arabukɛ ko n bɛ sanu garamu 100 d'i ma. Ayo, arabukɛ y'o kɔnte k'o di denkɛ ma. Denkɛ ye tati wele, a ko tati, daga daga bɔra an da la ten, an ye dili feere bi, a n'a bɔgɔsago in lahala jugu in bɔra an da la ten. A ka tere juguya yɛrɛ bɛ ne ka yɛlɛ maa la han, ka di bana juguba in k'i la ta k'i kɛ ɲigitɔfɛn ye ta so kɔnɔ, i bannen don saya ma, an b'i bila so kɔnɔ fo tile 15, i ti sa han. Nin ye kabako dan ye, maa si tɛna bɔ nin kalama koyi. Ni dugu jɛra kɛ, an b'a fɔ n ko fatɔ furakɛla dɔ nana a furakɛ, nka n y'a d'o ma n ko k'a furakɛ. An bɛ tila k'a fɔ n k'u ye ci bila ka na ko Ala ka latigɛ sera a ma. Ɛ, bɛɛ b'a dɔn a bɛ saya ni balo cɛ o, maa si t'a ɲininkali kɛ. Arabukɛ ye sanu garamu 100 d'u ma. U ye dili mɔntɔ mɔntɔ, a dalen bɛ dɛbɛ min na, a bɛ so koloni min kɔnɔ, k'a mɔntɔ mɔntɔ k'a di arabukɛ ma. Arabukɛ ko k'a ye n dɛmɛ. U ye dili ta ka taa bila sotoro kɔnɔ ko arabukɛ n'a ka taa faga ka taa ka saraka ye. Olu y'a fili. E mari masa, jaa bɛɛ ti hɔrɔn ye. Jaa muso hɔrɔn caman tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ. E dili tun ye hɔrɔn ye dɛ. Dili, arabukɛ ni dili taara fo kungokolo kɔnɔ. Jaa jinɛ tabaru sigi don. U taara se kɔda la, arabukɛ jiginna ka dili lajigin k'a da kɔda la, ka kɔji bɔ ka n'a funfun dili kan. Dili tisora, a y'a funfun a kan, dili tisora, a y'a funfun a kan, dili tisora k'i sigi. A ye fini meleke, fabilen ŋaɲaŋaɲa min bɛ dili la, fa kɛnɛyara. Dili fankelen ni kun salen don, farikolo bɛɛ nana i ko fosi ma kɛ. Arabukɛ tun ko dili ma k'i bɛ san 10 walima san damadɔ de kɛ bana la. Dili sɔnn'o bɛɛ ma, nka Ala ni juguya bonyana, dili hinɛ donna arabukɛ la. Arabukɛ nana de, a nana dili nɔfɛ. Dili kɛnɛyala, a ye dili ji kɛ dili kan, dili fora k'i sigi. A ko ne bɛ yɔrɔ jumɛn ta? Arabukɛ ko dili ma, a ko dili, ne de fili kɔrɔ, maaw tɛ kelen ye. Dili, i tugura cɛ min kɔ, cɛ in ye fitiriwale de ye. Ne nana e ma, ne ka cɛ in de y'i ba k'i tɛ cɛ ni. Dili kasira. A ko dili, i bɛ kasi mun na? Dili ko fɛn fɛn tun bɛ k'a fɔ, n y'a bɛɛ mɛn, n y'u ka kɛwale bɛɛ ye. Ɛ, jaa diɲɛ tɛ faamu koyi. Ɛ, nka Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ni Ala ko maa bɛ kɛ min ye, i bɛ k'o de ye dɛ. Olu ka maa faalen ni Ala ka maa faalen tɛ kelen ye. A ko jinɛkɛ ma, dɔn layidu min b'i bolo san 7, k'i ko ne ka to bana in na, a dafa kɛ. Fa donna hali bi, ni n sara, a banna. Jinɛkɛ ko walayi, ne yafar'i ma. I ye su saba seri min tobi ka di ne ma, hali sisan ma tila a sarali la i ye. I ye hɔrɔn ye, i kɛnɛyara, foyi t'i la tuguni. Nka dɔn k'a fɔ i sɛgɛnna cɛ min ye fitiriwale don. Muso b'i yɛrɛ fa cɛ caman ye bi, walahi cɛ in b'i fitiriwaleya. An b'o tile la bi. I bɛ cɛ dɔw ka adamadenya jujɔn ye, i b'a sɔrɔ muso de y'u dɛmɛ. U furumuso ye diɲɛ gɛlɛya sugu bɛɛ k'u nɔfɛ, hali u tɛ dumuni sɔrɔ k'a kɛ, nka olu de mana hɛrɛ sɔrɔ, u bɛ muso tan tile se kun kɛ ko kabako, u bɛ muso lebu. E Ala k'an kisi furucɛ jugu tɔɔrɔ ma. Jinɛkɛ ye danpe dɔ d'a ma, a ko nin danpe meleke. Dili kora kɔ min na, kɔ in ye dili farikolo ɲɛ k'a cɛɲa k'a bunaki ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan. N'i ye dili sigilen ye, i b'a fɔ ko ɛ, ni muso Zahara u sigilen ye. Jinɛkɛ ye sokɛ dajuru d'a ma, a ko sɔgɔma taa, ne yafar'i ma. O y'a sɔrɔ hɛrɛ foyi tɛ hali a denw na. A ye den fila min to yen, tati ye diɲɛ bɔnɛ bɛɛ da olu kan. N'a bɛ denmisɛnninw bugɔ, a b'a fɔ ko fatɔdenw, aw ba dalen b'a ka banabaatɔ a saya la, k'a bannen bɛ saya ma, ka n tɔɔrɔ k'aw wolo ka n'aw to maa kan, hali aw ka sa, hali hɛrɛ t'a denw na. Dili labɛnna komi surakamuso ɲuman, a bɛ sokɛ dafe jɛ kan. Dili ni sokɛ nana dugu kɔnɔ ka na sokɛ jɔ, ka na se fo du kɔnɔ ka foli kɛ. A ye foli kɛ waati min na, aa, maa dɔ nana ɲininkali kɛ. Ɛ, o ko tuma o, a ko yan tɛ fulamuso dili ka yɔrɔ ye wa? Ɛ, denkɛ ko ayi dɛ, o sara koyi, bana dɔ b'a la, an y'a di karamɔgɔkɛ ma ko ka taa a furakɛ, o ye ci bila ka na k'a sara. Jaw y'a sɔrɔ u ye dili sɔma wele ko bana in ma ko dili la, k'u y'a di karamɔgɔkɛ ma jinɛbana furakɛ la ko k'a furakɛ, ja k'a sara, k'u y'a su don, ko bɛɛ ka yafa a ma. O kuma bɛ fɔ waati min na, dili ni sokɛ jɔlen filɛ, bɛɛ dabali banna. Dili jiginna ka danpe bɔ a kunkolo la, maaw ye dili ɲɛda ye, cɛ sigilen bɛ sɛsi min kan, a bɔra ka bin de. A y'a sɔrɔ sinamuso kɛlen don ka dumuniminɛn ta, dumuniminɛn tilara a la ka bɔ ka bin fo a sen yɛrɛ yɛrɛ. A ko jinɛ wa maa, kori nin ye dili ye? Dili ko tati i ni ɲantuma, denka i ni ɲantumaw ni baaraw ni ko aw ni hɔrɔnya. Ne dili de filɛ dɛ. Ɛ, a ko dili nin ye e ma sa. A b'a cɛ ma, a ko denka, e ka maa faalen ni Ala ka maa faalen tɛ kelen ye. E de bɛ nin kɛ ne la, ne tɛ nin kɛ e la. E denka, i ni ce, i ni baraji. Denka, ne banna sungurubaya ma k'a to e kun. Wari bɛ cɛ minnu kun n'i ye, i bɛ baara la cɛ minnu bolo, u ye nafolo bɛɛ di ne ma, u ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ ɲɛsin n ma. Ne ko n tɛ foyi kɔ, n bɛ e de kɔ, n bɛ Ala kɔ, n bɛ kira kɔ. E, ne bɛ n furu cɛ kɔ. Ja, ne ka sɛgɛn tun ye sanji jukɔrɔ wɔsi ye. Denka, i ni ce, i ni baraji. Denka, e ye ne feere ko ne ka taa faga k'o wari minɛ. Denka, denka, a fɔra ne k'e e di ko ka kɛ nafolotigi ye, ne ko n jɛra nafolo kɔ, n bɛ sa sɛgɛn na, ne tɛ e denka di abada. E denka, i ni ce koyi. Denka, i ni hɔrɔnya. E ye min kɛ ne dili la, a kɛra Ala ɲɛna. An k'a to Ala ma, kiritigɛ masa ye Ala ye dɛ. Ne dili de filɛ kɔrɔ, wari min filɛ aw bolo, jinɛkɛ de nana ne ma, a bɛ siɲɛ 3 bɔ, n bɛ seri tobi ka d'a ma. E yɛrɛ ye ne ɲininka ko n bɛ ka tobili kɛ ka di jɔn ma, n ko cɛkɔrɔba yɛlɛma. Ne ye lɔgɔ ɲini ka na ka susuli kɛ, ka finiko sarala kɛ, n ye nɛni kun ka dɔgɔyali ma kun. Dugu muso bɛɛ ye cogo ka ɲi ni ne dili ta ye. Ne ko Ala ni kira, Ala ni ne denw, Ala ni furu cɛ. Ne wolobagaw ko n ka fara i la, ne ko abada, u ka n to Ala ka juru la. Denka, e kɛnɛyalen, jinɛkɛ nana ko n k'i di ko n ka kɛ nafolotigi ye ko k'i faga. N ko e bɛ sa wari min na, ne yafara o wari min. Ne dili ma sɔn abada, ne sɔnna sɛgɛnbaatɔya ma, nka ne t'e feere abada. A nana ko n ka n denw di ko wali n ka maa wɛrɛ di, n ko abada. A nana don min na ko n ka n yɛrɛ di, a bɛ fa donna ka bana donna ka ne ye ko 2 ye, k'a bɛ e kɛnɛya, e min ye ne cɛ ye. Kaba ko k'a bɛ kɛnɛya, ne y'a kanu e ka kɛnɛya, bana ka ne minɛ. Dimi min bɛ e la, Ala k'o yɛlɛma ne dili la, ne y'o de ɲini Ala fɛ, ne sɔnna. Jinɛkɛ ko k'a bɛ nafolo di, ne ko fa don ne la, i ka ne kɛ yeko 2 ye, ne cɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. N bɛ muso wɛrɛ ɲini ka di n cɛ ma min b'i janto n denw na. N terimuso t'a ten, n taara e nɔfɛ, n npogotigiya taara don min, n kɛra muso ye don min, sanu min dira ma, n y'o de feere k'o di aw ma. Aw ma se ka hinɛ ne la, ne makari ma aw minɛ. Aw ye tile 15 k'aw ma ji di ne ma, ko ne na sa ten. Ala ye ne labalo dɛ, se kun tɛ ne ye, nka ne tun bɛ aw ye, n ba ka kuma mɛn, nka n tɛ se ka fɛn kɛ. Ne y'aw ŋaniya ye, n y'aw ka kɛbaara bɛɛ ye, nka ne y'a di Ala ma, a barika Ala ye. E Ala tɛ sunɔgɔ la koyi. Ne dili de filɛ, sanu min filɛ aw bolo, ne ka saraka sanu de filɛ. Ne ye ɲuman min kɛ, o sanu de filɛ aw bolo, o wari de filɛ aw bolo. Aw de bɛ ne feere wari kama, nka ne t'aw feere wari kama abada. Cɛkɔrɔba min nana ne san, cɛkɔrɔba gansan tɛ dɛ, jinɛ don, adamaden tɛ. A ye ne minɛ aw la de, ne hinɛ y'a minɛ. A taara ne ko kɔji de la ka bana bɔ ne la. Dili y'o fɔ a jɔlen, a denw ɲɛ yɛlɛ, a ko n ma, n ma de filɛ. Denmisɛnninw bolila ka n'u turu u ba kan, f'u bɛ kasi k'u kun da u ba kan. Jama jɔlen filɛ, bɛɛ bɛ k'u lajɛ. E n balimaw, kabako. Denmisɛnnin fitinin ninnu, kab'u ɲɛ dar'u ba kan, o y'a sɔrɔ nin wariba in bɛ du kɔnɔ, nka Ala ni muso kura min nana, a ye juguya kɛ dili denw na. Denmisɛnninw fasara fo k'u b'u da u kolo la. U ɲɛ da dili kan, n ma dili filɛ, n ma dili filɛ. U bɛɛ bolila ka n'u turu u ba kan, u bɛ kasi n'u ba ye. E bari masa, jama dabali banna. Denkɛ maloyalen y'i kun biri ko Ala, Ala filɛ koyi. E ja, fitiriwaleya man ɲi. Ja, Ala tɛ sunɔgɔ la. E hakɛ bɛɛ tɛ kiyama kɔnɔ koyi. Malo tɛ jɔn ta ye, hɔrɔn ta tɛ. Maa min mana malo sɔrɔ don min na, malo kɛra o tigi de doni ye dɛ. Ala k'an kisi malo jugu ma. N'i k'i ka diɲɛnatigɛ ka ɲa, u ye min fɔ tɛmɛ o la, i k'o to aba. U ye nin kɛ n ka yafa, maa yafalen bɛ sini ɲɛ. A ti kɛ n'a ti fɔ ma, n bɛ n ta sara. A m'a bɔ min fɛ, n mago t'a la. I mago caman bɛ sa diɲɛ kɔnɔ, i bɛ goya maa caman ye ka sɔrɔ u m'i ye abada. E ne dɛnga, ne kɛra dangatɔ ye, ne kɛra janfanti ye. Est ce que ne ni Dili ka kan tugun? Dili sigilen bɛ, a bɛ kasi, a denw b'a bolo. Tati maloya kojugu, muso maloya kojugu, f'a ye ɲɛgɛnɛ k'a ka tape la, jama koori la. Ayiwa, an balimaw, an bɛ nin maana bila yan. Aw minnu bɛ ka ne sɛgɛn Amala Malimu Jara la, min nin maana in jaabi, yala Dili ka kan ka sɔn cɛ in na tuguni wa? Ani cɛ in de ka kan aw ka jaabi la wa? A ka to a denw kɔrɔ wa? Walima Dili ka yafa cɛ in ma ni Ala ye cɛ wɛrɛ di a ma? Walima aw yɛrɛ bolo, furu bɛ yen tuguni wa? Ka d'a kan cɛ y'a feere ko ka taa faga. Cɛ tilara k'a saya annoncer, k'a dira furakɛlikɛla ma, k'a sara yen. O don Dili nana, wari min b'u bolo, a bɛɛ ye Dili ta ye. Ni Dili ko wari in ka to yen, a bɛ to yen. N'a ko wari in ka taa, wari bɛ tiɲɛ. Nka Dili ma fɛn fɔ, cɛ ma fɛn fɔ, bɛɛ jugulen tora. Ayiwa, maana banna k'u to ɲɛji la. Ayiwa, aw minnu bɛ ka an lamɛn, an ka auditeurs minnu bɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, nin y'aw ka baro de ye, baro min bɛ ɲɛsin Mali kɔnɔ ani diaspora ma, Faransi ni Ameriki ni Espagne, Angleterre, Italie, Australie, Gabɔnkaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Ka d'a kan an ka nin jabaranin in bɛ lajɛ fo Maka, Kuwetikaw b'a lajɛ, Imira b'a lajɛ, o bɛɛ ka appel sera ne Malimu Jara ma. Nimoro filɛ dugu kɔnɔ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa, aw ka jaabi ye mun ye? Ne Malimu b'aw ɲininka, nin hɔrɔnmuso in ka kan ka sɔn cɛ in na tuguni wa? U ka kan ka furu in continuer wa? Walima a ka yafa cɛ in ma, Ala ka cɛ wɛrɛ d'a ma? Ayiwa, n b'aw ka jaabi kɔnɔ dɛ. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, n bɛ farafinna, farajɛla bɛɛ fo. O tɛmɛnen, n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. N bolo fila bɛ n kɔ aw ye. Nin y'an balakamusow hɔrɔnw ka maana ye, muso minnu bɛ sɛgɛn ka ko to u cɛ ta la. Masa Arahamani bɛna fɛn min k'u ye, walahi, hali n'a m'a k'u ye, o denw bɛ tila ka kɛ masa ye koyi. Aw ma nin muso in ɲɛ yan? Dili den nana kɛ masa de ye ka jamana mara. Nka ne bɛ aw ka jaabi de nɔfɛ.